Ambalma oni nyankuma abalamso Madame Sisera Mata Sisoko ana batantira kabo Atlanta, États-Unis. Biamna kuma shi gulu ane share sonu ka. Amba fama ko le système tegumentaire de la volaille. Pourquoi ambe share gulu ane shi kala ɲɔgɔn fɛ? Parce que gulu wo, shi wo, fara wo, fɛn fɛn bɛ share sanfɛ a bɛɛ bɔra fɛn kelen de la. A bɛɛ bɔra farikolo de la. O kama an bɛna kuma o kan bi. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n'i ye sɛ ta sɛ si a sugu ka ca. Sɛdenninw si bɛ yen, sɛkɔrɔbaw si bɛ yen, cɛmancɛ si fana bɛ yen. Donc si bɛɛ tɛ kelen ye. Donc si bɔra golo de la, o de la an b'u kalan ɲɔgɔn fɛ. N'i ye nin jateminɛ si min bɛ i gosi fɛ i numanbolo fɛ yan nɔ, o si de kɛra biki ye, an b'a fɔ o ma ko kalamu. Okay? O de la tɔgɔ yɛrɛ ko kalamu. A kɛra pendant longtemps depuis bitɛ sɛbɛnni kun bɛ kɛ n'ale de a bɛ tu encre la ka se ka sɛbɛnni kɛ o de kama hali bi dugu dɔw bɛ yen olu bɛ sɛ si de kɛ fɛn biki ye parce que ni fɛn t'i bolo min b'i bolo i b'o de utiliser donc bi an bɛna kuma sɛ golo kan mun de la an b'o kɛ parce que ni mɔgɔ y'a faamu sɛ golo ni sɛ si bɛ cogo min a b'a to i ka se ka sɛ mara dɔn kosɛbɛ i kɔni b'a dɔn sɛ tɛ se ka kuma i fɛ. Ni sɛ man kɛnɛ a tɛ se ka foyi kɛ n'a ka kɛnɛ i tɛ se k'a ye i bɛ se k'a ye fɛn kelen dɔrɔn de la a si cogoya parce que i tɛ se k'i bolo don a da kɔnɔ parce que sɛw ka ca i bɛ se ka sɛ 1000 1000 i tɛ se ka i bolo don bɛɛ da kɔnɔ ou bien k'a kan kɔrɔta ou bien k'a sen kɔrɔta mais hali u taamacogo la n'i ye si jateminɛ i kan ka se k'a dɔn sɛ min ka kɛnɛ sɛ min man kɛnɛ sɛ min kɔngɔ b'a la sɛ min fari fagalen b'a kan o de la sɛsi kalanni ale ye ko gɛlɛnba de ye maintenant n'i y'a jateminɛ sisan. Ni sɛ bɛ kan ka bonya i k'a dusu kasilen tɛ i b'a santi i b'a kɔlɔsi a si cogoya fɛ o la i b'a dɔn si kan ka kɛ cogo min o la i bɛ dumuni min di i bɛ ji min di i b'a dɔn n'o y'a sɔrɔ i kan ka kɛ ka ɲɛ i b'a dɔn fana k'a fɔ ni sɛ si saniyalen don a kan o b'a to a ka sɛfan ani sɛ bu a k'o caman di maintenant n'i y'a dɔn fana sɛ si kan ka kɛ cogo min o b'a to i bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ i bɛ dumuni sugu jumɛn de wasa a ka ɲɛ kosɛbɛ n'i ye sɛ jateminɛ e ka sɛ siyaw jateminɛ e b'a dɔn cogo di ko siya min ye siya ye an ka ninnu ta sisan Plymouth Rock o ye sɛ siya ye min bɛ Ameriki Rhode Island Red o fana ye sɛ siya de d'ailleurs ale de ɲagamina sɛ wɛrɛ la ka se ka wasa sɛ di Mali la 3 quarts parce que an b'a fɔ ko 3 quarts o kɔrɔ ye le 3 quarts o ye Rhode Island ye. Ani kɔkɔ sɛ ɲagamini Leghorn filɛ nin sisan ale fana bɛ komi sɛfan pondeuse min bɛ sɛfan di Cap 500 ni Cap 700 olu ye sɛw ye minnu ye poulet de chair ye par contre wasasɛ filɛ ale bɛ komi ale bɛ sɛ fila cɛmancɛ la ale ni Rhode Island bɛɛ ye kelen parce que u bɛɛ bɔra ɲɔgɔn na ale komi ale mɔkɛ de ye nin ye munna parce que ale bɛ komi an b'a fɔ o ma ko double o kɔrɔ a bɛ sɛfan di a bɛ sɛ sogo di mais i y'a dabi diɲɛ tɔw na sɛfan ni sɛ sogo a bɛ bɔ ɲɔgɔn na u t'a ɲagami sisan parce que a fila a nafa man bon kosɛbɛ o de la pondeuse bɛ yen poulet de chair bɛ yen pondeuse ale bɛ fan da chair ale bɛ sogo di mais min mixelen don min b'a fila bɛɛ di ale nafa ka dɔgɔn parce que a bɛ dɔ bɔ sɛfan na a bɛ dɔ bɔ sɛ sogo la mais i bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a fila bɛɛ la an bɛna kuma sɛ si kan bi i yɛrɛ ɲɛ b'a la dɔw ye finman ni jɛman ye bilenman ani jɛman mun de la olu couleur tɛ kelen ye mun de b'a kɛ tan an bɛna o kuma fɔ ani fana mun de la bibi na n'i ye jamana caman ta sɛ jɛman de bɛ feere kosɛbɛ an bɛna o fana kuma fɔ bi donc nin rasiw b'a jira k'a fɔ sɛ yɛrɛ yecogo fɛ i ɲɛ ka kan se k'a dɔn ni sɛ ka kɛnɛ ou bien a man kɛnɛ maintenant an b'a fɔ sɛ système ma ko système tegumentaire o y'a tubabukanlama ye anglais la integumentary system o kɔrɔ ye di de o kɔrɔ ye fɛn o fɛn bɛ sɛ datugu a si a golo a n'a turu n'a kɔnturu a n'a sen fara minnu b'a sen kan olu bɛɛ de ye système tegumentaire olu bɛɛ de bɛ sɛ datugu fɛn o fɛn bɛ sɛ bali fɛnw k'a sɔrɔ munna ni funteni bɛ ou bien nɛnɛ bɛ a b'a kɔlɔsi a b'a to fana a fari tɛ ji perdu parce que ji de bɛ sɛ la ji bɛ mɔgɔ fana na a tɛ évaporer ka taa maintenant mun de la mɔgɔ mago bɛ sɛ si ani sɛ golo la d'abord a b'a protéger a b'a kɔlɔsi walasa a kana bana walasa microbe kana don a fari kɔnɔ ou bien que banakisɛw kana don a fari kɔnɔ
a b'a to fana a farikolo température a sumaya n'a kalaya a b'o fana jateminɛ maintenant i b'a jateminɛ fana sɛ si a bɛ bɔ sɛ golo de la si dun b'a to a ka pan a ka se ka fɛn caman kɛ a ka se ka fɛnw santi n'i ye sɛ golo ta ani adamaden golo sɛ golo ka fɛgɛn ni mɔgɔ golo ye et puis sɛ fana a y'a jateminɛ si b'a la adamaden fana kunsigi de b'a la donc si ni kunsigi si ni sɛ mɔgɔ kunsigi min bɛ mɔgɔ fari kan a man jan ɲɔgɔn na n'i ye sɛ golo de ta sɛ golo ale ka fɛgɛn kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ k'a comparer adamaden golo la parce que sɛ bɛ fɛn o fɛn kɛ walasa a golo kana girinya n'a golo girinyana a tɛ se ka pan panni dun u b'a to u k'u yɛrɛ kɔlɔsi nin bɛ komi adamaden golo de golo fana couche de b'a la komi golo fana sanfɛla b'a la a b'a fɔ o ma ko epidermis cɛmancɛ b'a la a bɛ fɔ ko dermis ani dugumala o ye hypodermis ye dermis o de bɛ kɛ golo ye n'i ye golo sabara ta ou bien golo saki ta sisan nin cɛmancɛ in de adamaden golo o misi golo o fali golo a cɛmancɛ de bɛ k'o ye bon sɛ ta la nin golo man girin kosɛbɛ bari sɛ tɛ fɛ ka girinya kojugu i b'a jateminɛ fana si min bɛ bɔ sɛ la a bɛ komi si min bɛ adamaden na sɛsi fana a bɛ komi dili de b'a la dili fana jeli de b'a kɔrɔ o la ni sɛsi n'i y'a sama tuma dɔ n'a bɔra jeli bɛ bɔ parce que a bɛ sigi jeli siraw de kan duguma et puis fansɔ sogobu min bɛ duguma min b'a sama o fana bɛ yen an bɛ fɔ o ma ko muscle lisse o ye muscle de ye farikolo bu min i yɛrɛ t'a contrôler a bɛ k'a yɛrɛ ma o de la sɛ si bɛ se ka jɔ a yɛrɛ ma ka sɔrɔ a ma bɔ a kalama i yɛrɛ bɛ jolikolo fɛ jeli sira bɛ yan ani nɛrw bɛ yan nɛrw ye fasajuru de ye minnu b'a to mɔgɔ b'a dɔn ni fɛn kɛr'i la ani fana glanduw bɛ yen a bɛ komi bɔrɛnin dɔw b'a kɔnɔ minnu bɛ tulu fɛnw bɔ min bɛ yɛlɛ sɛ farikolo kan mais n'i ye sɛ ta sisan golo tɛ fari si tɛ fari golo bɛɛ la n'i ye sɛ ta sisan i tɛ sɛ si a yɔrɔ bɛɛ la i kan k'o dɔn mun na parce que ni sɛ si kan ka bɔ yɔrɔ min n'a ma bɔ yen o ye bana ye wa n'a kan ka bɔ yɔrɔ min n'a a man ka bɔ yɔrɔ min n'a bɔra o fana ye bana ye donc yɔrɔ minnu sɛsi b'a la an b'a fɔ o ma ko les terrila p bɛ yen mais i t'o fɔ i b'a fɔ terrila ani a tɛ yɔrɔ ma fɔ o ma ko apteria o kɔrɔ ye sɛ yɛrɛ golo kan yɔrɔ dɔw bɛ yen si b'a la yɔrɔ dɔw bɛ yen si t'a la aw kɔni b'a dɔn sɛ sen par exemple fɛn de b'o la fara de b'o la a bɛ komi jɛgɛ fara de b'o la donc ani sɛ da ani sɛ sɔniw olu bɛɛ ye sɛsi dɔ de olu bɛɛ ye sɛ golo dɔ de ani sɛ dugumala maintenant sɛ fana couleur sɛ bɛ se ka kɛ nɛrɛmugu ye jaune a bɛ se ka kɛ jɛman ye blanc a bɛ se ka kɛ finman ye noir mun de la parce que a bɛ komi gala sugu dɔ de bɛ sɛ golo kɔrɔ min bɛ se k'a to a couleur ka changer a bɛ se ka kɛ par exemple carotenoid o ye pigment de o bɛ komi gala a gala tɔgɔ ko xanthophylle o xanthophylle nin ale ye jaune nɛrɛmugu de ou bien a bɛ kɛ orange ou bien bilenman donc o b'a to sɛ golo ka kɛ jaune ye ale bɛ bɔ mun de la sɛ bɛ dumuni min kɛ donc a bɛ komi sɛ ka dumuni n'o y'a sɔrɔ jaune b'a la n'i ye kaba ta min ye nɛrɛmugu ye a golo bɛ kɛ nɛrɛ ye o b'a sɔrɔ fana a sɛ siya fana a bɛ se ka gala in ta k'a don a yɛrɛ farikolo kan donc dumuni n'a siya fila de bɛ ɲagami ɲɔgɔn na donc o bɛ yɔrɔ jumɛn de epidermis o ye sanfɛla dɔrɔn de ye par contre n'i y'a ta sisan mélanine o bɛ komi gala finman ou bien gala couleur chocolatama ale bɛ bɔ an b'a fɔ o ma ko acide aminé acide aminé bɛ komi sogomafɛn kisɛ min bɛ adamaden fari kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko protéine o ye sogomafɛnw ye o kisɛ maintenant ale bɛ bɔ farikolo kisɛ an b'a fɔ o ma ko cellule o pigmentele gala min b'o la min b'a tɔgɔ fɔ ko melanoblast o ye cellule o ye farikolo kisɛ de ye kisɛ min gala finman de b'a kɔnɔ c'est comme farafin ni tubabu filɛ sisan farafin mélanine de bɛ b'i fari la maintenant melanocyte o ye cellule ye fari kisɛ min b'o bɔ mais melanocyte a bɛ tubabu la a bɛ farafin na mais seulement anw ka gène de b'a to k'a fɔ ale mélanine bɛ se ka sécréter ale gala bɛ se ka bɔ ka se ka mɔgɔ kɛ finman ye ale bɛ yɔrɔ jumɛn derme ye couche filanan ye donc n'i y'a jateminɛ sɛ farikolo couleur jaune nɛrɛmuguman in o bɛ sanfɛ de alors que ni finman don a bɛ farikolo de jukɔrɔ n'a ye nin sɛ fila ta k'o comparer i ɲɛ b'a la ko sanfɛta in ale bɛ komi nɛrɛmugu dugumata bɛ komi jɛman nin fila différence ye mun b'u cɛ nin ye dumuni kɛ min jaune b'a kɔnɔ wa fana a siya b'a to a k'o gala nɛrɛmugu ta ka don a farikolo la mais a sogo fila bɛɛ ye kelen ye couleur dɔrɔn de tɛ kelen ye mais mɔgɔw y'a ye fana k'a fɔ n'i ye farikolo golo kɛ jaune ye nɛrɛmugu ye mɔgɔw b'o san kosɛbɛ parce que mɔgɔw b'a miiri k'o de cɛ ka ɲi ko vitamine bɛ fɛn b'a la mais en réalité foyi t'a la seulement a ka di mɔgɔw ye parce que mɔgɔw fɛ a cɛ ka ɲi mɔgɔw fɛ fɛn nafa caman b'a la alors que
a nafa fila bɛɛ kelen donc pour que mɔgɔ k'o sɔrɔ i bɛ dumuni de d'a ma min ye jaune ye xanthophylle a ye pigment de comme gala n'i y'o d'u ma u farikolo bɛ kɛ jaune ye sinon a bɛɛ ye kelen ye n'i y'a jateminɛ fana sɛ ni sɛ bɛ fan da n'a bɛ kan ka fan caman da waati min a farikolo bɛ jɛ munna parce que hali n'a bɛ fɛ kaba jaune dun sisan jaune nin a bɛ taa ka sɛfan de kɔnɔ donc a bɛ jaune sama ka bɔ a yɛrɛ fari kɔnɔ ka taa sɛfan kɔnɔ i b'a ye i ka sɛw bɛɛ senw bɛ kɛ jɛman pas o bɛ kɛ min na o tɛ dumuni baliya o tɛ foyi ye o b'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko pigment gala min bɛ dumuni kɔnɔ a bɛ min dun min kan ka taa farikolo kan o taara sɛfan kan donc tuma dɔ la dɔw ja bɛ tigɛ u b'a minɛ ko kojugu don alors que kojugu tɛ donc i b'a jateminɛ dɔrɔn ni sɛ min fari jɛlen kosɛbɛ fanda la o kɔrɔ ye o sɛ bɛ kan ka fan caman de da donc bana tɛ kojugu tɛ maintenant an ka kuma sɛ si de kan munna an bɛ sɛ si fɔ parce que sɛ si a bɛ fɛn caman f'i ye sɛ kan a ma se sɛ ka kasi mais a sigi cogo n'a si cogoya i bɛ se k'a dɔn n'a man kɛnɛ pourquoi parce que n'i ye sɛ si ta a b'a to sɛ ka pan ok a b'a to fana a tɛ girinya parce que fɛn dɔw tun bɛ se ka kɛ sɛ kan min ka girin mais a bɛ fɛgɛya a b'a to fana sɛ bɛ se ka a yɛrɛ kɔlɔsi ni fɛn ye min tɛ sɔn k'an ka tɔɔrɔ kosɛbɛ sɛ si fana b'a bali ji ka don a fari kɔnɔ komi an y'a fɔ microbe tɛ se ka don a fari kɔnɔ wa a b'a to fana kalaya sumaya ni kalaya ka se ka maintenir a fari kan ni nɛnɛ b'a la ou bien funteni b'a la a b'o bali kosɛbɛ a b'a to fana sɛcɛ ni sɛmuso u bɛ se ka attirer ɲɔgɔn na ka kɛ ɲɔgɔn fɛ si kama si dɔw bɛ yen sɛcɛ dɔw bɛ yen o ka d'u ye si dɔw bɛ yen sɛmuso dɔw bɛ yen o ka d'u ye donc a bɛ kɛ fana reproduction kama komi n y'a fɔ cogo min n'i ye sɛ fari ta si tɛ yɔrɔ bɛɛ i kan k'a dɔn si bɛ yɔrɔ min na maintenant pourquoi si tɛ yɔrɔ bɛɛ parce que ni sɛ ye si kɛ a fari bɛɛ la a bɛ girinya kojugu panni ma donc a bɛ si kɛ yɔrɔw la yɔrɔ minnu kan ka kɔlɔsi yɔrɔ minnu bɛ se ka dun a bɛ si kɛ yɔrɔw la minnu b'a to a ka pan fana donc sɛ si bɛ komi a arranger komi n'i taara kungo la forêt la yiriw arranger olu fana arranger de quoi donc comme parcelle de bɛ yen yiri dɔw bɛ yan yiri fitininw bɛ yan yiri belebeleba tɛ sɛ fana fari bɛ ten de donc maintenant yɔrɔ 13 de bɛ yen min sɛ si bɛ falen a la yɔrɔ 8 bɛ yen min tɛ falen n'i y'a jateminɛ kaman kɔrɔla sisan nin kɛrɛfɛ si tɛ falen sen fana kɔnɔ si tɛ falen kɔnɔ yan fan na munna parce que ni sɛ ye fan da a kan ka sigi fan kan fan dun bɛ fɛ ka maga farikolo la donc si man ka k'o yɔrɔ ninnu na mais kan ni ku ni kaman par n'i y'o jateminɛ kaman ni ku olu si ka girin kosɛbɛ donc an bɛ n'o kuma fɔ si suguw ka ca an b'a fɔ min ma ko contour nin ye contour ye comme pen nin de ye sɛ si giriman ye ale bɛ sɔrɔ kaman ni ku de la alors que n'i ye ninnu ta plumule olu b'o jukɔrɔ en même temps check down n'i ye comme sɛdennin si ale ni sɛ si min bɛ falen ɲɛ kɔrɔla la ani min bɛ falen si tɔw kɔrɔ o si tɛ kelen ye donc o de la siw sugu ka ca i kan k'o dɔn mun na parce que ni si jan bɛ yɔrɔ min ni si fitinin falen o kɔrɔ ye sɛ man kɛnɛ si fitinin falen yɔrɔ ni si jan falen o kɔrɔ sɛ man kɛnɛ ou bien fɛn dɔ b'a la min man ka kɛ donc i kan k'a dɔn si sugu jumɛn bɛ sɛ la mais maintenant si belebeleba in o bɛ yɔrɔ jumɛn de o bɛ se ka kɛ kaman ani ku de la donc i kan k'o dɔn mun de la parce que i b'a yira k'a fɔ ale ye si giriman ye si gɛlɛman don wa fara ni sɛ tɛ dumuni kɛ n'a tɛ protéine sɔrɔ sogoma fɛn sɔrɔ kosɛbɛ ale si tɛ falen kosɛbɛ maintenant si filanan i b'a jateminɛ o ye si fitinin minnu bɛ bɔ u bɛ bɔ si ba ninnu jukɔrɔ donc n'i ye si ba kelen ta i b'a sɔrɔ si fitinin dɔ b'a jukɔrɔ olu ye nin si ninnu olu bɛ mun kɛ olu b'a to funteni ou bien sumaya ka se ka don fari kɔnɔ a ka se k'a fari kalaya dɔɔnin u b'o kɛ n'i y'a jateminɛ nin ye filopilo o fana ye si tugu dɔ de ye minnu bɛ falen si girimanw de don o de la kama n'i ye nin jateminɛ sisan i b'a ye sisan n'i ye sɛ faga sisan n'i y'a si bɔ si giriman minnu bɛ to a kɔrɔ o de kama yɛrɛ sɛ ye jɛman ye parce que ni nin fɛn sugu kɛra ni jɛman don mɔgɔ t'a ye donc nin si ale ka girin kosɛbɛ donc ni sɛ fagara sisan hali ni ji kalayara ale tɛ se k'a bɔ a la donc o de kama sɛ si bɛ kɛ jɛman ye sisan pour que nin kana ye sɛ fana ɲɛsi fana bɛ yen a ɲɛsi kan ka falen dɔɔnin ta a man ka caya a man ka girinya munna parce que ni sɛ ɲɛsi falen ta a b'a to a b'a kɔrɔ komi adamaden ɲɛsi a bɛ ɲɛji bali ka jigin a bɛ se ka wasiji bali ka jigin ɲɛ kɔnɔ donc nin bɛɛ ye ka sɛ kɔlɔsi de sɛdennin ta an b'a fɔ ma ko duvet anglais la ko down sɛdennin si ale ni sɛkɔrɔbaw si tɛ kelen parce que sɛdennin a tɛ se k'a yɛrɛ ka température a yɛrɛ farikolo kalaya n'a sumaya fanga t'a la k'o kɛ donc il faut que a bɛ komi ni birifini dɔ de kan ka biri a da la nin komi birifini wɛrɛ don donc sɛdennin si ale si bɛ komi kɔri donc i kan k'a jateminɛ n'a ma kɛ kɔri ye dɔrɔn ka komi n'o y'a sɔrɔ si gɛlɛn don o kɔrɔ ye ko o tɛ nɔrɔ sɛdennin na
mun de la an bɛ a tɔgɔ de sɛ kɛ jɛman ye fana sɛ jɛmanw de bɛ kɛ sisan munna parce que n'i ye sɛ jɛman faga hali ni si tora a kɔnɔ i t'a a finman ni jɛman ninnu finman ni jaune tɛ ye o b'a to mɔgɔw k'a miiri ko sɛ kora ka ɲɛ donc o de la a bɛ kɛ sinon jɛman ni finman foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ foyi wɛrɛ la ni couleur tɔ a cɛɲa dɔrɔn de don o la mɔgɔw n'i ye sɛ faga hali n'i y'a si bɔ i tɛn'a ye maintenant si yɛrɛ ye mun de bon si a ye protéine de don protéine kɔrɔ ye ko sogomafɛn n'i y'a jateminɛ sisan kunsigi wo sɛsi wo sɔni wo golo wo a bɛɛ ye fɛn kelen de a bɛɛ bɔra fɛn kelen na mais sɛsi ale bɛ komi protéine de maintenant i bɛ n'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ mun de la an b'o kuma fɔ mun de la an bɛ insister o kan parce que ni sɛ ka dumuni bɛ dilan dumuni min bɛ d'a ma o de bɛ bɔ a fari kɔnɔ le fait que n'i ye sɛ dumuni dilan sɛ ka dumuni dilan i ma protéine k'a la sɛ tɛ se ka balo ka ɲɛ a tɛ se k'a farikolo jɔ parce que protéine o bɛ bɔ soja de la dumuni na an bɛn'o video fana kɛ mais ale protéine ale de b'a to sɛ farikolo yɛrɛ ka sigi ɲɔgɔn kan si ka falen bu ka falen donc o bɛɛ bɛ bɔ protéine de la parce que n'i ye kaba ta sisan kaba bɛ di sɛ ma énergie de kama a ka se ka fanga sɔrɔ k'a pan k'a cu mais protéine de b'a to a farikolo yɛrɛ bɛ jɔ ɲɔgɔn na mais a fila kan ka balancer parce que ni kelen cayara ni kelen ye kojugu o b'a to mais a tɛ kɛ 50-50 de dɛ a bɛ kɛ pourcentage dɔ la an bɛn'o fana ɲɛfɔ fɛn na mais n'i ye sɛ si ta sɛ si ça fait 4% o kɔrɔ n'i y'a ta sigiyɔrɔma 100 naani dɔrɔn de ye sɛ si ye mais dɔw bɛ yen fo 9 mais i tɛ fɛ sɛ si ka caya sɛ kan parce que a b'i ka wari tiɲɛ parce que wari bɛɛ bɛ taa sɛ si la donc i b'a jateminɛ k'a fɔ sɛ si komi protéine de b'a la o de kama u b'a tobi k'a kɛ protéine k'a kɛ dumuni ye k'a di wulu ni jakumaw ma maintenant an bɛ se ka mun de fɔ sɛ kan a n'a si an bɛ se ka fɔ sɛ si fɛn don min ni t'a la ni ma fɛn tɛ hali n'i ye sɛsi tigɛ sɛ t'a dɔn k'i y'a si tigɛ mais n'i ye sɛsi sama surtout contour an b'a fɔ min ma ko pen si giriman ye min bɛ ku ni kama na a bɛ se ka k'a sirilen bɛ jeli sira min kan jeli in bɛ se ka bɔ fo sɛ bɛ se ka sa o de kama sɛsi bɔli ni sɛ bɛ balo la a man ka si bɔ f'a yɛrɛ b'a si bɔ parce que tuma dɔ la sɛ n'u ye fanda ba u b'u si bɔ ka tila ka si kura bɔ tuguni donc o la i bɛ se ka kɛ mais i yɛrɛ man ka sama k'a bɔ maintenant n'i y'a jateminɛ si partie min bɛ sanfɛ o de ye kɔrɔlen dugumala ye kura ye yɔrɔ ni ye yiri ta sisan ni yiri bɛ falen yiri ju ye yiri kɔrɔma yɔrɔ ye mais yiri branche ye kura de mais sɛsi la o tɛ kelen ye a ju o de ye kura ye mais sanfɛta o de ye kɔrɔlen ye maintenant sɛsi bɛ se tile joli ta a bɛ tile 20 de ta an b'a fɔ ma ko contour kɔrɔ ye pen siba giriman ninnu o bɛ tile 20 de ta ka développer o kɔrɔ ye n'i ye sɛ ta ni tile 20 n'a ma bɔ o kɔrɔ a tɛ kan ka dumuni kɛ ka ɲɛ ou bien n'a bɔra joona o kɔrɔ ye i bɛ kan ka fɛn dɔ d'a ma i man kan ka min fana d'a ma maintenant ça veut dire que sɛ ka dumuni o de b'a déterminer k'a f'i ye sɛsi bɛ cogo min maintenant n'i y'a jateminɛ sisan sɛsi a falenni a ji min b'a kɔrɔ o ye jeli de donc ni jeli tɛ sɛ la a si tɛ falen jeli dun bɛ di ni dumuni de donc n'i y'a jateminɛ o de la kama n'i ye sɛsi in bɔ ni jeli bɔra sɛ in bɛ se ka sa maintenant sɛsi bɛ kɛ mun de diɲɛ tɔ la diɲɛ tɔ la sɛsi bɛ ta u b'a ta k'a tobi de k'a ɲagami k'a don dumuni wɛrɛ la k'a di wuluw ma ani jakumaw ma mais dugu dɔw la u bɛ sɛsi fana kɛ mun ye u b'a kɛ kunkolo dilan u b'a kɛ matelas ye mais an bɛ komi Mali kɔnɔ sisan ou bien Afrique dugu caman kɔnɔ nafolo caman tɛ dugu kɔnɔ o kɔrɔ ye foyi man ka fili donc mɔgɔw kan k'a jateminɛ sɛsi bɛ kɛ min ye kunkolo dilan wo matelas wo ou bien fɛn wɛrɛ wo bon dugu tɔ la u bɛ se ka kɛ hali couche ye denmisɛnninw ka couche u b'a kɛ mugu ye ka kɛ couche ye donc sɛsi kan ka se ka fɛn caman ɲɛ mais diɲɛ tɔ la u bɛ kan k'a ɲɛɲini k'a fɔ sɛsi min bɛ se ka kɛ mun de tuguni min tɛ a bɛ kan ka kɛ min ye déjà donc n'i ko i b'a jateminɛ ka sɛsi kɛ couche ye ou bien ka sɛsi kɛ dumuni ye ou bien ka kɛ plantation pot ye sɔgɔmu tasaw ni baramaw ni fɛnw yiri bɛ falen min kɔnɔ o ka ɲi parce que o ye protéine de o b'a to an tɛ sɛsi fili donc Mali yɛrɛ production ou bien Afrique production na normalement n'an ye sɛ produit an man k'a si fili a si kan ka se ka nafa dɔ ɲɛ parce que nafamafɛn don parce que protéine de don sogomafɛn de don min bɛ se ka di anw tɛ se k'a dun sɛ yɛrɛ tɛ se k'a dun parce que protéine b'a min b'a kɔnɔ a karili a enzyme produit chimique t'an fari kɔnɔ min n'an y'a dɔn an bɛ se k'a digérer o de la an t'a dun mais n'i y'a kari kari k'a tobi a bɛ se ka kɛ fɛn caman ye a bɛ se ka di wuluw ma parce que olu bɛ se ka dɔ dun a la ka dɔ kari a la en même temps a bɛ se ka kɛ dugukolo kan ka kɛ pot ye ka kɛ fɛn wɛrɛw ye hali an bɛ se ka kɛ komi tasa ni baramaw ye ni n ko tasa ni barama tasa dumuni bɛ kɛ fɛn minnu kɔnɔ a bɛ komi segiw ni fɛnw donc mɔgɔw kan ka miiri sɛsi bɛ se ka kɛ min ye maintenant sɛ sen dun anw yɛrɛ b'a dɔn k'an bɛ sɛ sen dun si généralement sɛ sen si t'a la
maintenant ale sɛ si ale fana bɛ komi golo de dɔn dɔrɔn min jara kératine an b'a fɔ o ma o fɔ ko komi fɛn dɔ b'a to min bɛ to fiɲɛ fɛn de don ji tɛ don mɔgɔ fari kɔnɔ donc sɛ sen ale fara de b'a la mun de la an b'o fɔ parce que n'i y'a ye fara wulila ou bien fara wagasi i k'a dɔn ko sɛ man kɛnɛ donc n'i y'a ye fana sɛso kɔnɔ sɛ sen dugumala i kan ka to k'o lajɛ waati bɛɛ k'a lajɛ est ce que a dugumala sen jɛlen wa a jɛlen tɛ parce que sɛ sen a b'a yira k'a fɔ ni sɛ man kɛnɛ ou bien ni sɛ bɛ condition la t'a la ni dugukolo ka ɲi ou bien litière min b'a kɔrɔ i bɛ fɛn min bila sɛ kɔrɔ n'o ka ɲi a sen bɛ saniya ta mais n'a man ɲi ou bien ni siman don min ka girin ou bien ni ɲɛgɛnɛ cayara yɔrɔ la ammonium bɛ caya produit chimique bɛ taa dugukolo fɛn kan n'a tɛ kan ka nettoyer o b'a to sɛ sen bɛ nɔgɔ o de kama c'est important i k'a jateminɛ maintenant n'i y'a jateminɛ ni sɛ sen b'a dimi a b'a bali ka dumuni kɛ parce que dimi b'a bali dumuni na o b'a to sɛ tɛ bonya joona a b'a to a tɛ taama ka ɲɛ ka taa dumuni ni ji fana ɲini o b'a to fana i ka wari tiɲɛ dumuni na parce que a tɛ se ka dumuni kɛ a man kɛnɛ sen b'a dimi o de la sen kɔlɔsili c'est très important mɔgɔ kan ka mun de kɛ pour que ka se ka nin bɛɛ de gérer i kan k'a jateminɛ sɛso kɔnɔ a man ka nɔgɔ parce que n'i ye jateminɛ sɛ ka déchet minnu bɛ bɔ a jilaman in ammonium produit chimique de la min bɛ se ka sɛ yɛrɛ sen bana donc i kan k'a jateminɛ ni yɔrɔ nɔgɔ la a kan ka se ka fura maintenant litière min bɛ k'a la maintenant n'i ye litière jateminɛ k'a fɔ ko fɛn min sɛ bɛ taama taama kan a kan ka kɛ fɛn magaman ye a kan ka fɛn ye fana min tɛ nɔgɔ a kan ka kɛ fɛn min fana ka jan dɔɔni i kana kɛ fɛn comme yirimugu don ou bien fɛn dɔ don malo kisɛ fara don ou bien fɛn wɛrɛ don ou bien kaba fɛnw don i bɛ se k'o bɛɛ bila mais i b'a janya pour que ji min bɛ to a ji kana sigi a kan a kana se ka ji caman min litière an bɛn'o video k'o kan litière bɛ se ka fɛn o fɛn b'i bolo i ka dugu la i kan k'o de kɛ litière ni cɛncɛn don o ni kaba fɛn kala don o ni ɲɔ kala don o ni malo fɛn fɛn don parce que min bɛ mɔgɔ bolo i b'o de utiliser i ka dugu la donc i b'a jateminɛ tile 2 semaines fɔlɔ tile 14 fɔlɔ sɛ marali la o de b'a to k'a fɔ sɛ sen i b'a dɔn a bɛ bana ou bien a tɛ bana parce que o b'a sɔrɔ denyɛrɛlama don i b'i kɔlɔsi mais n'u tɛmɛn'o kan a ka gɛlɛn maintenant ventilation kɔrɔ fiɲɛ kan ka don ni fiɲɛ tɛ don sɛso min kɔnɔ sɛw sen b'u dumi o la ani fana ni sumaya bɛ yɔrɔ min o kɔrɔ sugunɛ ni ji ni fɛn min bɛ bɔ ou bien ji min bɛ n'o bɛ bɔn ma yɔrɔ bɛ n'a sumaya bɛ yen a b'a to sɛ a sen bɛ toli a jukɔrɔ donc o kɔrɔ ye de a mɔgɔ k'i jija u bɛ ji bɛ fɛn minnu na a ji kana toni toni komi nin tɔ bɛ cogo min ji kana toni toni a yɛrɛ la donc ani fana ka dumuni ko jateminɛ donc nin de b'a to mɔgɔ k'i kɔlɔsi sɛko la voilà donc nin ye min ye dɔrɔn an ka se ka a jateminɛ k'a fɔ sɛ si nafa de b'a la a kan ka se ka fɛn ɲɛ a ye cogo a n'a kɛcogo o b'a yira k'a f'i ye est ce que nin sɛ in ka kɛnɛ ou bien a man kɛnɛ donc i kan k'i kɔlɔsi ka se ka sɛ si lajɛ waati bɛɛ ani sɛ da n'a sɔnni a n'a kunturu c'est comme fɛn minnu b'a la olu b'a to i k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ sɛ ka kɛnɛ ou bien a man kɛnɛ donc o de kama i kan k'i kɔlɔsi o la waati bɛɛ la vraiment a kan bɛɛ se wɛrɛ j'espère que nin b'aw dɛmɛ dɔɔni ka se ka aw kɔlɔsi sɛ maracogo sɛ yecogo a jɔcogo o kɛ k'a dɔn k'a si o de b'a to i k'a dɔn ni sɛ ka kɛnɛ ou bien a man kɛnɛ donc a k'an bɛn se wɛrɛ